amba uye segemi kanye na mulado uyambo kanje anga amba ulado yaunde kolo sijini taka na umba na undu bana na uyere dumbi bana unde te ala ko kanka bato ka wolo ba ulado Alhamdulillah rabbil alamin amma fo ni watina ambal matela kani musula kani demsena ni mo korba bela jele ko assalamu alaikum anyo de fo sanga ani wati bela jele na ko doni jiga gindo tv de do ni ansigi yoro benendo nyamana fugama ni sera nyamana shikoro ni nyine ngale ke ku nyamana ka kaburu domba ku ka yero yirila nyamana ka kaburu domba ti flaye nugo yoro yirila ni sera kaburu domba ere dala ni sera koro yan fanaje doni jiga gindo tv ansigi yoro benendo yema aywa ni wati na anga fuli ama kulungulo kadi ankanuba bela dilema fo isigi yoro la antinyine anga technicien nga fuli ko kadaka yame joni kunandi iba foko sababu nyuma alimi mbala ka anja nyumanta ni wati na kabo anga fuli belebele ba amadi alemani ale Hassan Kulibali ka doni jiga gino tv barakela bela dilemfo atine ongo iba kama Mamadou Kulibali ka alefana ka fuli ka kerengere ka di amani kenen konala antinyine anga fuli belebeleba amadi anga sababu nyumama ni we anga chokoroba ni ale togo Sheikh Imam Muhammad Kulibali ale timadule jamana nkone noble ani jamana nkoka aywa anyo de fo yana ko anga chokoroba bi kuma ita kasigi kuma chama anklu koro ko uyasa anga sika hankli to kuma ina ko faso kanu ko le maniado anga laje anga faso kanu we le maniado anga foli belebele ba amadi anga chokoroba yarema katula ka malidin chemani amusuma bela jelenfo anga chokoroba tokola ni watina antinyine anga foli belebele ba ama kulungulo katafo wasaso ni watina amana do fami Kulibali kono anga foli belebele ba amadi fami Kulibali de bela jelema Sheikh Imam Muhammad Kulibali toyala kana baso ni mbeso ame bela jelenfo ni watina Sheikh Imam Muhammad Kulibali toyala ame doni jiga gino tv jabarani ne kono ni watina anyore fo na sanga ani wati bela jelena ko Sheikh Imam Muhammad Kulibali aleya kanu ka fo ni alama bashike juma o juma ni alawo fara ankene manshika kwabe magunya kene alebo sigi akanbo yi kanu we fembaye aywa okonna labi aye magunya kene sigi afleni ale kene de ka anyoro fo yana ngo magunya kene kayanno magunya kuma odebe fola yanno wa magunya ko odebe kala yanno aywa anga magunya muri yerabe ambule yanno ni aleti madole tuguni ami kuma di ayrema yasani fulkamba bulo kala se akanbo ma anishu anga chokoroba alhamdulillah rabbil alamin amba anishu wa albi alhamdulillah ka foli kerengere Allah me bagawye ko sebe malikono ni malikoka ko sebe kerengere liana anga jasura mugo amu fo dande foli bina ka ankanu ba kelengele mbele jelenfo ko sebe ka doni jigiya gondo tv barakela mbele jelenfo ko sebe ina fo yere ya fo chugomna ka foli bla kata wasaso mbeso ka foli bla kata wasaso nzanmugo ka foli bla kata wasaso ngola ka foli bla kata wasaso ngoroso ka foli bla kata
mnyere bena na no ye nabaso ye be foli me ka foli bila ka taa bena na no ye wakoro ye be foli me ka foli bila ka taa an kanuba kelen bela jelema kanzanga so komini bela jele ka ta depuis an ga mairie la fo kana bla dugu ma bela jelena ka ta bla wasaso dugutigu la ka ta bla dugutigi dangaw na ka ta bla ka conseil la ka bela jelen kelen fo doni jigiya Gondo TV soba ngono ka nabaso bela jelen fo ni ya me ka fo jonanguna ni sababu nyuma nabaso kawye an ga sababu nyuma ye ka sabuke mu ye chokoroba munye alhaji baba Gawshu Kulubali ababora nabaso mendeso jurala alhamdulillah rabbil alamin kuna tewdu inshallah okuma ambe ala fo kala barkada nere ba o bora nabaso o mendeso kelena otuma binaso inshallah ambe ala fo kala barkada otuma fe ne baflan fana o bora o nabaso kelena mi ye dosri soyi otuma fe ambe nabaso kaw ambu fo ku barkada ambena moko kufu ku barkada ubela yeleni ci oni baraji alibi ala ka ambe sababu ma ambul diga kuma so sanima inkono otuma fe na ankla lola doni jigiya Gondo TV barakela ambela jele kufu kelingile ka anga réalisateur no ye Alassane Kulubali no ye bina la sine toma e kafo o ka kila tuguni ka e baba damlere ka iga foli kerengereli ka blakati fanfe o ko temelingo otuma ka foli bla otuma na fe kata Madu Kulubali bla Madu doni jigiya Gondo TV barakelando o ko temelingo ka foli bla kata atine angoiba doni jigiya Gondo TV barakelando ka foli bla kata otuma na fe Mohamed Konta doni jigiya Gondo TV barakelando ka kila ka foli bila kata Fatmata Kulubali doni jigiya Gondo TV barakelando otuma na fe kelemo kelenu be barakeyan amba bela jelen fo kelengele aw koni ye anga makunye kene kuma otuma o sigile ni anya nyini ala fe ko jiɲɛ dongo do juma o juma hadara kɔfɛ wajifa kɔfɛ o tuma n'ala y'an to an sago la an bɛ directi kɛ kanubaw ye an bɛ directi kɛ an ka mɔgɔw ye an bɛ directi kɛ banabaatɔw ye an bɛ directi kɛ magotigiw ye an bɛ directi kɛ faamaw ye an bɛ directi kɛ faandanw ye an bɛ directi kɛ misigɛnnaw ye an bɛ directi kɛ sɛnɛkɛlaw ye an bɛ directi kɛ commerçants ye an bɛ directi kɛ an ka administration mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ directi kɛ Mali cɛ muso denmisɛn maakɔrɔba ye o tuma fɛ ko nin ye magoɲɛ kɛnɛ sigilen ye anw bɛna kɛ fɛn o fɛn ye an tɛ se ka kɛ foyi ye ni an lamɛnbagaw tɛ n'i y'a mɛn ko i bɛ fayida fɔ mɔgɔ de b'i lamɛn n'i y'a ye k'a fɔ ko i bɛ kuma o kuma fɔ lamɛnbaga de b'i la o tuma fɛ n'i y'a ye an t'i ɲinɛ kuma bɛɛ an b'an sigi ka a fɔ a ye nin kɛ tan nin bɛ nin ɲɛ a ye nin kɛ tan nin bɛ nin ɲɛ faso ko de don adamaden o adamaden n'i y'a ye an ye foli bila ka taa an bɔ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na mun kelen kosɔn don o tuma ko maa o maa ni e ma se ka adamadenw ka ɲuman dɔn e ti Ala ka ɲuman dɔn ko maa o maa ni e ma se ka adamadenw barikada o tuma i ti na se ka Ala barikada o adamaden nu n'i ma se ka barikada i ti Ala barikada mun na bari adamaden ka ko fɔlɔfɔlɔ ye i ba ni fa ye su ani tile wula ni sɔgɔma i kan ka i taasi bila ka taa i ba ma n'a balolen b'i bolo hali n'a fatulen no fana ka dugawu sama ma su ani tile wula ni sɔgɔma i kan ka i taasi bila ka taa i fa ma n'a balolen no n'a fatulen no fana i kan ka dugawu k'a ye waati bɛɛ lajɛlen na n ko o de ye ɲuman dɔ ye k'a dɔn ko ne bɔra fɛn dɔ de la n'i y'o dɔn i b'a dɔn ko ne bɔra o fɛn min na o fana fɛn dɔ de y'o dilan min ye Ala ye o tuma n'i ma se ka adamadenw ko ɲuman dɔn i tɛ se ka Ala ko ɲuman dɔn ne bɔra fɛn fa la n bɔra n ba la ne ba ni fa Ala fana de y'olu da o kuma olu ka masaya Ala ye ne kɛ olu den ye olu bonyalen kɔfɛ olu karamalen kɔfɛ o ni o fa in o ɲɔgɔnna fɛn o fɛn ni n'o bɛ na i ka bonya bɛ se o ma i ba in ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna ni n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma i ka bonya bɛ se o ma ko nin ye ne fa bɔ nin ye ne ba bɔ o tuma i ka bonya bɛ se o ma o bonya ninnu faralen ɲɔgɔn kan dɛ tellement que i ladabula o la dɛ o tuma i bɛ s'an mɛn ka ko fasɔn dɔw kɛ Ala yɛrɛ ɲɛna i bɛ s'an ka ko dɔw kɛ Ala ɲɛna adabu yɛrɛ de ye nin ye o tuma o kama Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin da ka segin ko maa o maa ni e ma se
ka i mɔgɔ ɲɔgɔn ka ɲuman dɔn i ma se ka i mɔgɔ ɲɔgɔn barika da i tɛna ala yɛrɛ barika da ya rabbi ala k'a to an ka mɔgɔ ɲɔgɔn ka bonya dɔn ka se ka ala fana ka bonya dɔn ala k'a to an ka se ka an mansaw bonya dɔn a cɛmanw n'a musomanw pour que an na se ka ala taala yɛrɛ a n'a kira ka bonya dɔn sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala inshallah baba bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ foli dilen kɔ DDG TV kanuba bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ ɲɛna sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ngo ani dɔni jiga Gindo TV de bi ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen nɔ k'u ye mɔgɔtigiw ye k'a daminɛ feerekɛlaw la fo ka taa se baara wɛrɛ kɛbaaw ma ni maa min bɛ yen nɔ ko i bɛ fɛ dɔni jiga Gindo TV ka i labɔ k'i labɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ni publicité bolo ye i bɛ se ka an wele an ka nɛgɛjuru sira la 22 ka fu ni 3 kɛ ka 6 ani fu kɛ ka kuncɛ ni ma sɔrɔli k'o la dun i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la tuguni 76 ani 6 73 ni 3 19 ka 34 k'o kɛ ka kuncɛ ni ma sɔrɔli k'o fana na i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira bɛ yen tuguni 66 44 59 ka 29 k'o kɛ ka kuncɛ an y'o de fɔ ɲɛna sanga ani waati bɛɛ ngo an ka cɛkɔrɔba in a bɛ kuma fɔ an ɲɛna kuma bɛɛ ko an ka kɛ an faso fɛ an k'an faso kanu wa a yɛrɛ a waleya k'a yira maliden cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen n'a kelen kelen ko faso kanu lemaniya don an bɛ magoɲa kɛnɛ min ka bi an ka cɛkɔrɔba an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ale bɛ sɛmɛnen no min na ni o ye bangedon ko ye an ka cɛkɔrɔba an bɛ fɛ i k'i da don bangedon nafa la halisa ka ɲɛfɔ diɲɛmaa ye nafa min ni nafa min bɛ bangedon na i kumana kan ka da kan i y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔna la i y'a mɛn so ɲuman a bɛ sopaseman ɲuman de bolo donc bangedon de o de ye fɛn bɛɛ daminɛ an bɛ fɛ i ka kuma bangedon kan an ye an ka cɛkɔrɔba halisa. Alhamdulillah ya rabbil alamin aw diyara n ye o bɛɛ na ma kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na baba Danbɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'an wele u b'an sɔrɔ ni sira in na kosɛbɛ nka mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka lettre ci an ma o tuma an ka boîte la o tuma na fɛ olu fana bɛ se k'an contacter BP 41 76 siga t'o la o ye an ka boîte numéro ye maa o maa bɛ fɛ ka lettre ci an ma siga t'o la o tuma na fɛ pour que ka se ka an masɔrɔ n'a ma kɛ ni téléphone ye o tuma na fɛ o tuma inshallah i b'i wasa don min na o tuma na fɛ n'i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye nin sɛbɛn a bɛna kɛ fɛn o fɛn ye o b'an sɔrɔ o tuma o ye BPE 41 76 inshallah n'ala sɔnna baba Danbɛlɛ ale yɛrɛ bɛna a tɔ fɛsɛfɛsɛ aw ɲɛna o tuma ala k'an bɛɛ sababa ma baba Danbɛlɛ ne y'o fɔ a ka ca n ko adamaden ni ala ye i ka diɲɛlatigɛ bɔli nɔgɔya o tuma n'i nana diɲɛ kɔnɔ fɛn fɔlɔ min ni o bɛ kɛ i yɛrɛ kan k'a dɔn ko diɲɛlatigɛ a kan ka sɛgɛsɛgɛ bari munna diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ daminɛ ni tulo ni bugɔli ye ɔ fɛn min bɛ daminɛ ni tulo ni bugɔli ye e min bɛ nana o kɔnɔ ba min yɛrɛ bɛ k'o lajɛ fa min bɛ k'o lajɛ mɔmuso min bɛ k'o lajɛ dɔgɔtɔrɔmuso min bɛ k'o lajɛ timinɛmuso min bɛ k'o lajɛ ale yɛrɛ kan k'a dɔn ko ɲɛnamaya in tɛ ko nɔgɔ ye bari n bɛ ka o fɔ ka da mun kan den o den ni a bangena c'est-à-dire que gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye den bɛ hinɛ sɔrɔ ba fɛ ni barajuru min ye o tuma timinɛmuso wali dɔgɔtɔrɔmuso ka baara fɔlɔ ye k'o tigɛ ko an ka barajuru tigɛ o tɛ tigɛ ni dɔwɛrɛ ye ni muru tɛ koyi o tuma o ye gɛlɛya dɔ ye fɔlɔ gɛlɛya filanan ye jumɛn ye ni den bangena yɔrɔ min na ani tulobilen de bɛ na est ce que tulo ye hɛrɛ ye adamaden ma wa maa nisɔndiyabaatɔ tɛ tulo dɛ n'i ye tulo bɔtɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ ko dɔ de bɛ yen o tuma o y'a filanan ye o tuma sabanan ye jumɛn ye i k'a dɔn ko diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ o tuma na fɛ n'i dun bangena n'i ma tulo o tuma timinɛmuso bɛ y'i bugɔ i sigilan na o tuma fo i ka tulo ko den nana ko a ma kasi timinɛmuso b'a minɛ k'a bugɔ a sigilan na k'a bugɔ a sigilan na k'a bugɔ a sigilan na fo a ka tulo ye o tuma nin ko saba in de ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ i na kan ye barajuru tigɛ tulobilen
bugɔli ti tɛmɛ o kan o tuma o la nɔgɔma ye jumɛn ye i k'a fɛsɛfɛsɛ fɛsɛfɛsɛ ye jumɛn ye n'o tilala o bugɔli ni o kulobilen ni o barajuru tigɛ la o tuma faamuyalibaw bɛna a la ko den nana cogo di a nana don olu jumɛn na den nana a ka don ye jumɛn ye a bɛla araba ma araba kibaru a bɛla alamisa ma a kibaru a bɛla juma ma a kibaru a bɛla sibiri ma a kibaru a bɛla dimanche ma a kibaru a bɛna ntɛnɛ ma a kibaru a bɛna tarata ma a kibaru a ye kalo sɔrɔ tile joli la farafinkalo tile joli tun don a kɛra kalo yelen na wa a kɛra kalo dibi la wa a kɛra kalo araba fɔlɔ la wa a kɛra araba laban na wa a kɛra kalo position jumɛn na a kɛra dolo ɲuman na wa a kɛra dolo jugu la wa o tuma n ko hali bamananw tun bɛ baara kɛ ni dolo ye k'a sɔrɔ u tɛ seli bamananw tun bɛ baara kɛ ni dolo ye k'a sɔrɔ u tɛ seli o tuma fɛ nin de ye adamadenw o tuma dɔnnibagaw immédiatement minnu ye kitabu dɔnbaw ye u bɛna jumɛn de kɛ min ni den ka kan n'o bɛ bɔ alhamdulillah ka taa bila wala dalina na o tuma a tilatilalen tile 7 in cɛ u bɛ a ta min ni den ka kan u b'o kɛ a la yiri min kan ka taa bɔ ka di a ma ani ba yɛrɛ kan ka yiri min min pour que min bɛ kɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔ in ko k'a nɔgɔw bɔ o daga bɛ sigi ba yɛrɛ ye den yɛrɛ ka ta bɛ d'a ma o tuma tɔgɔ wele n'o bɛna kɛ jɛgɛ de sɔrɔ la wa sogo de sɔrɔ la wa ba de sɔrɔ la wa saga de sɔrɔ la wa bɛɛ ni seko don nka kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna o de ye den ka saraka ye o tɛ kelen ye dɛ o kɛra bi anw fɛ i n'a fɔ laada an bɛ ba faga parce que mɔgɔ minnu bɛ na an bɛ saga faga n y'a ye hali dɔw bɛ misi faga denkundi kɛnɛ kan mais nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ den yɛrɛ i balikuyalen ka na se adamadenya ma e yɛrɛ kan k'a ɲini k'a dɔn i bangedon in a dɔnlen i fɛ wali i ba tɔgɔ dɔnlen i fɛ k'a ɲini k'a dɔn ko karisa ne bangena nin don in n b'a ye o de fɔ n ye wali o de bɛ n ka papiye kɔnɔ ou bien ne tɛ n bangedon dɔn ka d'a kan n bangena yɔrɔ min na burusi kɔnɔna de don mais ne tɛ n bangedon dɔn nka n ba tɔgɔ ye nin ye an y'o de fɔ an lamɛnbaaw ye n ko o baara in de ye 3000 ye o tuma ni o dun jate bɔra k'a dɔn mun de bɛna f'i ye a bɛna f'i ye taa i ka taa si bɔ ou bien taa i ka taa tomi bɔ ou bien taa i ka taa zaban bɔ ou bien taa i ka taa njɛnɛ bɔ ni dɔw ko a ma ko kala fɛnkɛ bon dɔw ko jɛnɛ dɔw ko balanbana dɔw ko surugu ɲɛɲɛ donc ou bien na fɔ i ye taa goro bɔ ou bien na fɔ i ye taa mɔgɔ yiri bɔ ou bien na fɔ i ye taa tufin bɔ ou bien na fɔ i ye taa balansan bɔ ou bien na fɔ i ye taa dugalen bɔ en tout cas i bɛ yiri dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ o tuma olu bɛɛ faamuyalen kɔfɛ peut-être i bɛ fɛn dɔ fana ni ɲɔgɔn cɛ yali woro de don wa i bɛ fɛn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ yali sɛ de don wa i bɛ fɛn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ yali saga de don wa i bɛ fɛn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ yali misi de don wa i bɛ fɛn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔmɛ de don wa i bɛ fɛn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ so de don wa i bɛ fɛn dɔ ni ɲɔgɔn cɛ tiga de don wa o tuma a kɛra diɲɛ fɛn o fɛn ye i b'a sɔrɔ o fana ni ka kan ninnu bɛ sabatiyalen kɔfɛ a bɛ se ka dɔn ko sopaseman in mansaw ka saraka n'u ka yiri kɔfɛ e yɛrɛ y'a tɔ renforcer renforceli ye mun ye ni mɔgɔ min ma nin faamuya ni ko i bɛna i hakilila wɛrɛ fɔ a la o bɛ e de ma bari anw d'an ye wa ma rasulu ila albalaku anw kɔni kɛra cidenw ye ciden minnu an bɛ min dɔn n'an b'o lase aw ma anw ma fɔ an ye ala ka cidenw ye i n'a fɔ an ye kira ye anw ma fɔ an ye cidenw ye i n'a fɔ an ye waliyu ye mais anw ye ciden minnu ye ala ye dɔnni min nɔgɔya an ma an bɛ ka o de fɔ an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ ka mɔgɔ pousser ka taa ɲɛfɛ o ye an seko ye ciden foyi t'i ma ni ci laseli tɛ maintenant o tuma i fa y'a ka so jɔ i bangena k'a sɔrɔ bɔgɔso de b'i fa bolo i fa ye dɔ kɛ o e bangena e tɛ se k'a fɔ ko e ma bange so kɔnɔ mais e yɛrɛ kɛlen ka ko dɔn i ye i fa ka bɔgɔso in jɛ k'a kɛ simanso ye yali i ye fa ka cɛsiri i y'a tɔ ja dɔn a la i y'a renforcer o yɔrɔ n'i y'a dɔn ko n'o kɛra o y'a la ɲuman ye i y'a sɔrɔ fa ye simanso min jɔ simanso de don tɔli b'a kan i y'o kari ka bɔ yen
i nana kana so jɔ ka dɔwɛrɛ fana jɔ sanfɛ o tuma k'a dilan k'a ɲɛ k'a fɔ bɔn e ye dɔ kɛ a tɔ ye anw ye n ko a bɛ komi bangedenw n'o de ye kelen c'est à dire que i fa n'i ba o ye dɔ kɛ maintenant olu ka dɔ kɛlen kɔfɛ e yɛrɛ de b'a tɔ renforcer c'est comme que i fa ye baara min kɛ c'est comme que i y'a sɔrɔ million de b'i fa bolo i y'i ba ma kasi ka million in ka baara k'a la fo ka na se million ta ma fo ka na se million 20 ma fo ka na se million 100 ma nin bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ ninnu de ma ko cɛsiri o tuma adamaden fana ka bangedenw a bɛ fɔ o de ma ko cɛsiri k'a ɲini k'a dɔn ni sera k'a ɲini k'a dɔn a b'i nafa fana mais ko in ye fɛn dɔ de ye dɔw bɛ yen o t'o bangedenw dɔn bon dɔw b'a f'i ɲɛna ko bon ko n bɛ nin bangedenw yɛrɛ ɲini k'a d'i ma mais tiɲɛna o caman de bɛ sababu ma parce que a tuma caman b'a ba tɔgɔ fɔ nka n'Ala ma jan kɛ min b'a f'i ɲɛna a bɛna don min fɔ i b'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ nka caman fana b'a bangedenw yɛrɛ o caman kɛra n yɛrɛ la o b'a fɔ n tɛ bangedenw dɔn dɛ i t'i bangedenw dɔn mais i b'i ba tɔgɔ da mais o b'a sɔrɔ ba yɛrɛ balolen bɛ yen n'a y'a jateminɛ n'an ko bɔ e bɛ dolo minnu na o bɛ bɛn nin don in denw dolo ma o yɔrɔ bɛɛ a bɛ tila dɔrɔn a b'a ba wele n ba o tuma fɛ ne ye don jumɛn ye a b'a fɔ o bɛ tila k'an wele an lamɛnbagaw tulo bɛ na ni cɛ don ni nkalon don o bɛ tila k'an wele o b'a fɔ karamɔgɔ n ye n ba ɲininka sisan a ko tiɲɛna ko ne ka don ye nin de ye o tuma a bɛ ka taa ne o mais ne ko ko bɔn n'i t'a dɔn i b'a tɔgɔ fɔ bɔn maintenant e yɛrɛ fana ka jate la e tɛ o fana dɔn non a bɛ kɛ baara ye i b'a dɔn k'a fɔ adamaden maa si tɛ yen min bɛ Alahu Taala ka gondo dɔn ilamara sada fo n'a jara Ala yɛrɛ k'a yira mɔgɔ min na est ce que i y'a faamuya maa tɛ yen ko min bɛ Ala ka gondo dɔn o kama n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ yen min bɛ Ala ka gondo dɔn fo n'a jara Ala ye k'a yira mɔgɔ min na o yɔrɔ bɛɛ i bɛ Alakira ko fɔ sallallahu alaihi wasallam Alakira bɛ Ala ka gondo bɛɛ dɔn o tuma anw diɲɛ laban mɔgɔw an b'an seko ni de kɛ Ala ye min kɛlifa an na mais o kɔrɔ tɛ ko an b'a bɛɛ dɔn Ala ye fitini minnu kɛlifa an b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye mais o kɔrɔ tɛ ko an bɛ Ala ka gondo dogolenw dɔn dɛ maa t'o dɔn o i tɛ se ka yengɛya o yɛrɛ kan i y'a faamuya dɛ maa la ayini arayitu wala uzinu samaitu wala kataratu ala kalbi bashar katun ɲɛ tɛ yen min bɛ Ala ka gondo ye tulo tɛ yen min bɛ Ala ka gondo mɛn wa o tɛna tɔni mɔgɔ si dusukun na ko e b'o walafi mais a bɛ ja Ala ye i ni min ka kan k'o yira i la n'a ye 100 yira i la i b'a sɔrɔ a ye 100 dogo i la n'a ye 100 yira i la o b'a sɔrɔ a ye 1,100,000 dogo i la o ye Ala ka se de ye mais a y'a bɛɛ yira kira min na a y'a bɛɛ yira cɛ duman min na a y'a bɛɛ yira min na ni cɛ don nka a ni cɛ tɔw tɛ kelen ye a y'a bɛɛ yira min na ni adamaden don a ni adamaden tɔw tɛ kelen ye sallallahu alaihi wasallam Alakira Muhamadu Rasulullah ni nin cɛkɔrɔba ɲuman ye ani nin kira ɲuman ye ani Ala dɔnbaa ba in ale de bɛ se Ala bato cogo la ni bɛɛ ye wa ale de bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ale de ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ale de fana de ale adamaden nka a n'a tɔw tɛ kelen ye o tuma ale de b'a bɛɛ dɔn o kama an b'a fɔ mɔgɔw ye ka caya n ko Alakira kanu sallallahu alaihi wasallam diɲɛ sɔrɔ don Alakira kanu alikiyama sɔrɔ don Alakira kanu diɲɛ balawu fura don Alakira kanu diɲɛ tɔɔrɔ ɲɔni fura don Alakira kanu karamɔgɔ bana fura don Alakira kanu c'est à dire que fɛn bɛɛ sɔngɔ de ye Alakira kanu de ye sallallahu alaihi wasallam i kɛra fɛ i y'a bɛɛ sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam i y'a bɛɛ sɔrɔ Ala y'a bɛɛ d'i ma n'i kɛra Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam n'i y'a kɔniya i y'a bɛɛ jɛ Ala y'i ba i t'a si sɔrɔ Ala banna bɛɛ la a si tɛ d'i ma bilen o tuma silamɛw Ala ka hakili ɲuman d'an ma o tuma ko tigi a n'a tigibatigi tigibatigi y'a bila yɔrɔ min na ne ko i t'a tigi fɛ tigibatigi dun ko karisa n'a ka kan tigibatigi bɛ e senmo a la siɲɛ kelen jona tigibatigi Ala de ye kosɛbɛ mais Alakira de y'a tigi ye sallallahu alaihi wasallam n'Alakira ko k'an k'a kɛ cogo min na n'an y'a kɛ ten an lafiya la mais n'Alakira ko an k'a kɛ cogo min na n'an m'a kɛ ten an bolo b'a bɛɛ jɛ siga t'o la o tuma alhamdulilayi rabbil alamin hali bi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka fɔtaw kɛ sababa ye k'an ka kɛtaw kɛ sababa ye ni bataki minnu bɛ yen inshallah i bɛ se k'o dɔw kɔnɔna kuma fɔ komi message cibaw ka ca Ala k'an bɛɛ sababu alhamdulillah rabbil alamin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye faamuyali ba sɔrɔla i ka nin walawalali in na kosɛbɛ kanunba dɔ ye folikan bila ka na ko k'a ka foli f'u ye ko Ala ka si ani kɛnɛya Ala k'o kalifa i la kanunba wɛrɛ tilala ka folikan bila ka na tuguni ko k'a ka foli f'u ye k'i ni ce fasoden ɲuman na
an tɛmɛnen o ka an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye an bɛ se ɲininkali filanan min ma an b'a ye maa dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taga sɔrɔ baara la u garizigɛra baara la u ye baara sɔrɔ a kɛra service baara ye a kɛra baara nasugu ye ka u kɔni ye baara sɔrɔ u bɛ baara la nka i bɛna ye k'u t'u ka baara in na baara in bɛna bali ka tiɲɛ u bolo cogoya dɔ la a kɛra juguw nɔ ye o walima a kɛra ko wɛrɛ yalima an ka cɛkɔrɔba i bɛ se ka ala deli o maaw ye yaasa u ka se ka segin u ka baarada la u nɔ na yalima u ka yɛlɛ o ni sancɛ wa. Bon, alhamdulillahi rabbil alamin, ala ka an bɛ sababa ma. Amina rabbi. An bɛ kuma minnu fɔ ya rabbi ala ka o ni sababa bɛɛ. Amina rabbi. An bɛ cɛsiri minnu na ya rabbi ama ala ka kɛ an fana ye alijinɛ sara ye. Amina rabbi. Aw minnu fana b'an kanu ka an lamɛn ala ka kɛ aw fana ye alijinɛ sara ye. Amina rabbi. Aw banabaatɔ minnu kamana guwalen don an lamɛnni ala ka kɛ aw ka banaw fura ka sɔrɔ an ka kumaw na. Amina. Aw minnu bɛ furu kɔ o tuma fɛ ala ka an lamɛnli aw fɛ ala ka kɛ aw ka furu sɔrɔli sababu ye. Kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn dan na an lamɛnni aw fɛ ala ka kɛ sababu ye a k'aw ka ɲɔgɔn na a ka gagne. Amina rabbi. O tuma fɛ fandan minnu bɛ k'an lamɛn o tuma fɛ an lamɛnni kosɔn ala ka kɛ sababu ye o tuma fandan ninnu ala ka nafolo nɔgɔya u ma. Amina rabbi. Inshallah bɔ adamaden dɔw bɛ yen n'u ye ko daminɛ a tɛ laban. Bon ko in a bɛ dan sira fɛ. Bon adamaden dɔw bɛ yen n'u ye ko daminɛ a tɛ taa ɲɛfɛ. Mais tɛ taa ɲɛfɛ ye jumɛn ye ko in tagalen ɲɛfɛ sɔmi a kana taa se a nafama yɔrɔ ma sababu dɔ bɛ don a la k'a tiɲɛ. O tuma o bɛ mɔgɔ minnu na o tuma alhamdulilayi rabbil alamin sɔmi a bɛɛ ka tiɲɛ i bolo i k'i sigi k'a lajɛ i kana o kɛ. I bɛ wuli ka se a ɲɛdɔnbaw ma. Ni ko gɛlɛyara i ye sigi a kɔrɔ o sigi kɔrɔ in na kɛ sababu ye fɔ min bɛ kɛ sababu ye a bɛɛ tiɲɛlen tuma min na ko i kana o kɛ ko ni ala y'o se mɔgɔ o mɔgɔ ma i ka se karamɔgɔw ma minnu b'a dɔn. Ɔ sura dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko suratu kɛfi asahabu kafi mɔgɔw olu ka sura don. Alhamdulillahi rabbil alamin minnu nu u bɛ yen o tuma fɛ ni dɔw ko ko u ka wulu y'u kɛ 8 ye dɔw ko k'u ka wulu y'u kɛ 6 ye dɔw ko k'u ka wulu y'u kɛ 7 ye. O sahabu kafi mɔgɔ ninnu olu ka sura de suratu kɛfi ye. Nin ko bɛ mɔgɔ min kan o tuma fɛ saga min ni couleur 2 bɛ se ka sɔrɔ a la o tɛ finman ni jɛman ye sa wa wali finman ni bilenman a tigila mɔgɔ b'o de san n'a nana ni o ye a musoman fana tɛ a bɛ k'a cɛman ye o tuma fɛ k'a sɔrɔ baara in a bɛ dilan ni o ye. Bon n'ale y'a sɔrɔ ale tigila mɔgɔ in nin kɛlen ma ale mina baara yɔrɔ la nin degun ma ale min ka baara yɔrɔ la ale dun mago b'a la ka k'ale aw tɛ ɲɔgɔn ka dugu kelen na a bɛ kɛ siga t'a la. N'a y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin baara in bɛ se ka kɛ ale tɔgɔ la k'a kalan kɛ k'a ban ni kilankɛla la pewu u y'ale jɛ yɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ ale de ma tɔɲɔni kɛ n'o y'a bɔ a la u y'ale jɛ yɔrɔ min na n'a y'a sɔrɔ ale de ma dansago ko kɛ yena n'u y'a bɔ a la bari n'a fɔra ten ko dɔw ka fɛgɛ bɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ye kɛ e bilala yɔrɔ la e ka dunda kan ka bɛn o tuma 100 ma kalo la wala e ka dunda kan ka bɛn 50 ma o 50 e y'o doublé ka t'o kɛ 150 ye o tuma ne e ma bɔ yen jɔn de bɛna bɔ yen. O tuma ni e bɛ yɔrɔ la o tuma maa tɔw bɛɛ lajɛlen e n'u bɛ baara la mais olu bɛɛ kan ka se ka 100 sɔrɔ don o don baara yɔrɔ min na e y'o 100 bɛɛ bɛn i yɛrɛ kelen ma ne e ma bɔ yen jɔn de bɛna bɔ yen. O tuma n'o tigi sera e ma ko e ka ale segin a nɔ na e bɛ se ka ale segin a nɔ na ala ma ale bɔ a nɔ na o mɔgɔw ka hakɛ de y'ale bɔ yen. Ala ma ale bɔ ye o ale ye minnu ale ka fisa ni minnu ye n'ale ye olu ka hakɛ dun o de y'ale bɔ ye o mais e ka ɲɛmɔgɔ ka ɲi aw fɛn o fɛn bɛ baara yɔrɔ la ani min ka kan a ye bɛɛ ka condition rempli maa si ka hakɛ t'a fɛ wa jamana yɛrɛ ni ala cɛ la jamana ka hakɛ t'a fɛ gondo la jamana ka hakɛ t'a fɛ bangini na mais jamana y'a sara kɛ karisa e bɛ nin na i bɛ s'a kɛcogo la mais karisa de ye ne ka mɔgɔ ye o de n'a ka kan
k'a minɛ i la k'a d'o ma o kuma o yɔrɔ de la an mago b'o de la e de b'a fɔ sa ala n b'a ɲini fɛ i ka n segin nɔ na bari e fana tɔɲɔna i ka hakɛ de la i bɛ se ala a dɔnniya b'i la i ni minnu bɛ baara la a si ma tigɛ i la bɛɛ b'a fɛ i ka to i nɔ la k'i wuli ka bɔ i ten tile gan fɛ parce que karisa e bɛ bɔ yen parce que fanga bɛ ne ka mɔgɔ dɔ la ka tɛmɛ e kan o bɛ kɛ ka e remplacer a kɛlen ten sisan sa o tuma e b'i dama kasi ala la o bari baara yɔrɔ ka hakɛ t'e fɛ jamana ka hakɛ t'e fɛ e ni minnu bɛ baara la olu ka hakɛ t'e fɛ nka e de tɔɲɔna i yɛrɛ ka hakɛ la o tuma fɛ ala bɛ wele o la parce que e ma bingani kɛ o o tuma n'i ye nin kɛ ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ ala kan ka min kɛ a b'o kɛ ala ka kan ka min kɛ a b'o kɛ ala kan ka min latigɛ a b'o latigɛ nka ne a y'a sɔrɔ e yɛrɛ kɔni e de ye mɔɔ tɔɲɔ ka hakɛ la ale kana ɲɛɲini parce que e de y'a kɛ o tuma fo an ka o faamuya ala wele la caman bɛ taa karamɔgɔ fɛ a ɲɛ bilelen mais u t'a fɔ a ɲɛ kan dɛ karamɔgɔ nana a bilen mɛ nala vraiment baara yɔrɔ mɔgɔw wuli mɛ kɔ a donna ta bɔra ta o bɛɛ ye tiɲɛ nka i yɛrɛ ye min kɛ o bɛɛ tɛ fɔ karamɔgɔ ye tuma caman bɛ na o b'a ta fɔ i b'a bɛɛ lamɛn mais tiɲɛ jɛlen ye min ye est ce que e yɛrɛ min bɛ ka nin bɛɛ fɔ tan tɔgɔ n'i ye baara yɔrɔ mɔgɔ dɔ sɔrɔ sisan u b'a fɔ nin ye ko bɛ d'an kan ni ne ye kow tiɲɛ n'o tɛ ittaqi dahwat zalimi inna dahwat zalimi istajab ay sira tɔɲɔni kɛlɛ an ka dugawu ɲɛ i ye mɔgɔ min tɔɲɔ sira a ka dugawu ɲɛ n'a ye ala wele i kan ala b'a minɛ ala yɛrɛ b'a fɔ a ka mɛlɛkɛw ma a ye kɛ ma seere mun y'a dama kasi na n b'a dɛmɛ walaw b'a da i na hali n'a kuma jamana liyansurunaka walaw b'a da i na n bɛ e dɛmɛ n ka jɔn e min tɔɲɔna hali n'a kuma jamana donc ni ala yɛrɛ ka kumakan ye o tuma i b'a dɔn k'a fɔ ko alhamdulillah ala kɛra ne fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ye sira mɔgɔ ɲɛ a ye mɔgɔ min tɔɲɔ a kana kuma o kan n'a kumana i kan a ka ala b'a ka dugawu minɛ o tuma ko de ni o tuma caman bɛ yen u bɔlibaatɔ bɛ don nka a tɛ fɔ a ɲɛ kan o kama n b'a bila kan ko n'a y'a sɔrɔ e ma tɔɲɔna i ka hakɛ de la n'i ye nin kɛ ala b'a yira i la ko ale Alahu Taala ale bɛ yen ale ye tiɲɛ ni nkalon faraba ye ka bɔ ɲɔgɔn na nka n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ de y'a ɲaamisa o ye kuma wɛrɛ ye hali bi ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka jamana ɲɛmajɔ salli ala rasul alhamdulillah rabbil alamin an ka cɛkɔrɔba ɲuman in faamuyali ba sɔrɔla i ka o kɔrɔfɔ fana na maa minnu bɛ yen nɔ nin waati in na ko i bɛ fɛ k'i da don an ka nin magoɲa kɛnɛ in baro la nin waati in na nɛgɛjuru sira labilalen don kanuba bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka weleli kɛ ladamu kɔnɔna la 20 72 0 3 ka 6 k'o kɛ ka kuncɛ an ka cɛkɔrɔba ka kɔrɔfɔ b'a yira k'a fɔ ni an y'a ɲini k'an bangedon dɔn nafa bɛ bangedon na a y'a gɛlɛya k'a fɔ fana a tɛ bangedon lajɛli kɛ wari caman na darisi 3000 a bɛ bangedon lajɛli kɛ ni o ye a kunkun n'a ɲɛɲɛ a b'a bɛɛ da a tigilamɔgɔ tɛgɛ a tilala k'a fɔ tuguni ni maa min sigonna sigon gɛlɛnna min ye a tigilamɔgɔ kamana gan i bɛ se ka ale wele a bɛ a kɔrɔ f'i ye ala ani alakira kosɔn a y'o kɛ a kanubaw ye alhamdulillah an ka cɛkɔrɔba o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se ɲininkali min ma a bɛ taga sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ u ka butigi falen n'o minɛn na minɛnko tɛ u ka butigi la nka suguko ta fanfɛla la u garisɛgɛ ka suma dɔɔni an ka cɛkɔrɔba yalima i bɛ se ka ala deli kɛ o maaw ye ni ala ni kira ka jɛ yaasa u ka sugu ka se ka diya wa ayiwa alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ ala fo ka Alahu Taala barika da kosɛbɛ hali bi ala ka barika don an ka fɔtaw ni an ka kɛtaw amina rabbi ya rabbi ama ala ka sugutigiw ka suguw diya amina rabbi ala ka gɛrɛsɛgɛw foni amina rabbi awɔ alhamdulilayi rabbil alamina an delila k'o fɔ an lamɛnbagaw ye bon an bɛ segin a la fana an delila k'a fɔ an lamɛnbagaw ye ni ala ye suguko gɛlɛya kɛ mɔgɔ min na kuranɛ haya dɔ bɛ yen minnu bɛ se a sɛbɛncogo ɲuman na i bɛ se u ma hali n'o kɛra Sheikh Imam Mamadu Kulubali ye o kɛra sɛbɛnnikɛla fɛn o fɛn ye mun bɛ se ka nin kɛ k'a ɲɛ o ye sɛbɛnni jumɛn ye
kuranɛ haya dɔ bɛ b'a fɔ ko waiza ra'aw tijarata aw lahawa in fadu ilayha wa tarakuka qa'ima kulli ma inda Allahi khairu min al-hawi wa min tijarata wallahu khairu razikina. Ni kuranɛ haya in a bɛ sɛbɛn siɲɛ 77 ni y'a sɛbɛn siɲɛ 77 o tuma kɔɔri den min ma dayɛlɛ kɔɔri den min ma dayɛlɛ i b'o susu o tuma k'o ja k'o mugu bɔ k'o kɛ nasi na n'i ye o kɛ a la o tuma fɛ kɔɔri den o tuma fɛ o dɔ fana ka taa se den 7 den 8 den 9 ma i b'o fana susu o tuma fɛ dɔ in kɛlen a la o ye min bɛ kɛ nasi na o y'a damana ta ye min bɛ foroki o forokilen i bɛ tila k'o ni barakanden fana kɛ ɲɔgɔn na n'i y'o ni barakante kɛ ɲɔgɔn na k'a ban i bɛ nasi in don ni fufuo fana kan o tuma fitiri o fitiri i bɛ o kɛ tasuma la i ye tɛgɛ wusu i mɛ tɛgɛ wusu a kasira t'o la o tuma fɛ sɔgɔmada fɛ sɔmi i ka taa feerekɛyɔrɔ la i b'o kɛ i bɛ nasi in mɔ i k'i sigi i k'a lajɛ ni suguko kibaru kɛra min ye ni ala kɛra sɔrɔ i bɛna faamuya. Ni kuranɛ haya in ni ma jigi gansan dɔnnibagaw ne kan bɛ a sɛbɛlamaw ma dɔnnibagaw ne kan bɛ a sɛbɛlamagaw ma n bɛ ka mun fɔ olu tulo b'a la minnu bɛ kuranɛ haya ko kalama olu tulo b'a la minnu ma boli ka bɔ u karamɔgɔw bolo minnu ma boli dɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye dugawu kɛ min ye k'a fɔ karisa i ye n bonya kalandenya ni karamɔgɔya la n ye sira d'i ma taa n'i ye bolo don fɛn o fɛn ala k'a kɛ hɛrɛ ye n ka m'olu ma minnu ma taa ka taa kalo 1 kalo 2 kɛ karamɔgɔ dɔw nɔfɛ kini dun na ka sɔrɔ ka bɔ k'a fɔ ko an yɛrɛ kɛra karamɔgɔ ye ne ka d'o ma dɛ ou bien i ye classe 3 ni classe 4 kɛ mandarasa la ka bɔ k'a fɔ ne yɛrɛ kɛra mori ye ou bien o tuma fɛ kuranɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan i tɛ du foyi yɛrɛ nɔ ni yasini kelen tɛ kuranɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ se ka fɛn o fɛn kala yasini parce que o bɛ kalan ka caya banni kɛ yɔrɔw la kuranɛ bɛɛ n'i y'o ɲini ka fɛn o fɛn n'a fɔra a ye n'an ka kuranɛ kuturu kalan i b'a bɛɛ tununen ye nka n'o fɔra a ye n'an ka yasini kalan a ye tamaro ta minnu bɛ yasini ta a ye woro ta minnu bɛ i b'a ye a bɛɛ b'a ta nka e k'a fɔ a ye ko bɔ ne ko tabaraka lezi ou bien ne ko nuwal kalami ou bien ne ko ina arselna e ka dɔ fɔ bani a b'a fɔ ne mo kalan dɛ ne t'o dɔn koyi nka yasini kɔni o bɛɛ bɛ fɔ ka digi ou bien dɔ bɛ a tɛ foyi dɔn ni haya 3 tɛ dɔ bɛ a tɛ foyi dɔn ni haya 5 tɛ a bɛ ka diɲɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na n'o haya 5 ye nkalon na caman bɛ tɛmɛ dɛ wuli o wuli haya den kelen de b'u da wuli o wuli haya den kelen de b'u da bon ni ye ka kuma fɔ o bɛ se k'a fɔ nin kɔni a bɛ taa mais e yɛrɛ t'a dɔn min bɛ ka fɔ n'o tɛ minnu kalanlen don n'olu b'a dɔn ko kuranɛ ko bɛ taa minnu y'a kɛ n'u tugula karamɔgɔw nɔfɛ olu b'a dɔn k'a fɔ min b'a la ka fɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma hali bi ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka jamana ɲɛma jɔ sugu a bɛ yen bitigi falen don nka sanni tɛ yen walahi nin bɛ sanni dayɛlɛ ni tugula na sira bɛ dayɛlɛ ala bɛ ni mɔgɔw ɲɛ yira ɲɔgɔn na inshallah alhamdulillah rabbil alamin an ka cɛkɔrɔba faamuyali ba sɔrɔla o kɔrɔfɔ la ni waati in na an ka foli belebeleba an m'a di an ka technicien ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ni ale Asani Kulibali an t'i ɲinɛ ale ka foli kɔ an ka cɛkɔrɔba an ka foli belebeleba a b'i yɛrɛ ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka fara dɔnni jigiya Gino TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen kan ani ɲamana ka bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛɛ lajɛlen nin waati in na an y'o de fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na n ko dɔnni jigiya Gino TV de don an ka ko in a gulonnen don fɛn 3 la dɔnni o y'a damana ko ye jigiya o y'a damana ko ye gundo o fana y'a damana ko ye alhamdulillah rabbil alamin i b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba b'a fɔ cogo min na ala ka hakili ɲuman ni faamuyali ko ɲuman ala k'o di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba ɲininkali bɛna se min ma sisan an bɛ waati min na i b'a fɔ sisan caman bɛ yen ni waati in na nka yanni an ka ɲininkali kɛ an bɛ hakɛto belebeleba an b'a ɲini maaw fɛ kuma ni a fɔ cogoya don cɛya bana kɛlen don ka maa caman sɛgɛn bi an ka cɛkɔrɔba hakɛto bɛ kuma na yalima i bi cɛya bana furakɛ a banabaatɔw ye ni ala ni kɛra ka jɛ ye wa ayiwa alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barikada tiɲɛ de don alhamdulilayi rabbil alamin tiɲɛ de don alhamdulilayi rabbil alamin tiɲɛ de don
cɛ bana alhamdulilahi rabbil alamin an b'a furakɛ cɛ bana min ye cɛ bana ye min ye cɛ bana ye ale kuma ka ca kuma caya ye mun ye sisan i b'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ i kun bɛ mɛn k'a ye denmisɛnnin kɛnɛ mun ni bana ma na a tun bɛ mɛn i bɛ a ye k'a fɔ ko a man kɛnɛ jeune kamalennin dafalen a kun bɛ sumaya i k'a mɛn k'a fɔ ko cɛya bana b'u la ka minɛ san 40 san 25 san 40 i bɛ mɛn k'a mɛn i tulo la k'a fɔ ko kulusi yala la gosi wolu la wali fanga dɔgɔya b'olu la mais sisan a kɛra bana ye min yɛrɛ tɛ ban yɛrɛ cɛkɔrɔba bana tɛ denmisɛnnin bana tɛ bila a bɛ bɛɛ la mun na dumuni sen b'a la dumuni contrôle baliya b'a la parce que bi foyi man di adamaden ye timiman kɔ o timiman ninnu a bɛɛ n'a kɔlɔlɔ don bari bi ni mɔgɔ min ko i ka du kan kɔnɔ ko ne t'i fɛ mansini ka du ne ka so i ni mɔgɔw na bila ɲɔgɔn na bon n'i ko i bɛ mansini fana tere fɔ cogo dɔ la minnu fana ka baara ye mansini dilanli ye i na don olu gasi la i y'a faamu minnu ka baara gulonlen bɛ a dilanli la e na don olu gasi la o tuma fɛ n'i ko fana ko i ka du t'a dun du denbaya caman b'a fɔ ko an ka bɔ a ka ko ka gɛlɛn vraiment donc fura min b'a la hali n'i ma ɲɛ mansini dun kɔni kɔ i kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ furakɛli la n delila k'o fɔ ni plateau kelen na farifaga bɛ yen kulusijala lagosi bɛ yen mais kulusijala siri fana bɛ yen o sirili minnu t'a siri la olu yɛrɛ tɛ foyi la tuguni olu kɔni tilala pewu anw bɛ sɛ min dilan k'a d'i ma n'i ye sɛ n'u ka ban n'i ma kolo kari n'a y'a sɔrɔ a sirila san 10 n'i ye sɛ n'u bi somi i ka wuli o b'a sɔrɔ i kɛnɛyalen i bɛ wuli dilan na o tɛ wuli n'i dara san 10 de ye bana in ye nka n m'a fɔ ko maga min bangena n'a ye dɛ n m'o fɔ a la mais hali n'a y'a sɔrɔ san 30 a y'o de k'i la anw bɛ sɛ min dilan k'a d'i ma dolonkɔrɔ la n'i y'a dun don min na o dugujɛ b'a sɔrɔ i kɛnɛya la alhamdulillah nka min bangena n'a ye an tɛ se k'o fɔ o la dɛ parce que ne mɔgɔ nana k'a fɔ ko kulusi yalasiri b'a la i k'an ka ɲininkali kɛ bɔ kulusi yalasiri a y'i sɔrɔ waati jumɛn kɔnɔ san 5 de don wa san 1 de don wa kalo de don wa san 10 de don wa san 20 de don wa o tuma i nana n'a ye wa depuis i bangena yɛrɛ i m'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ la ko i ka kɛnɛ wali i man kɛnɛ wa a n'a ko non n kun ka kɛnɛ mɛ bana in ye sɔrɔ sisan ou bien bana in ye sɔrɔ nin y'a san 10 ye ou bien bana in ye sɔrɔ nin y'a san 15 ye bana in ye sɔrɔ nin y'a san 20 ye a problème t'o la o bɛ furakɛ fanga dɔgɔya fana b'o cogo kelen na o bɛ furakɛ o dolonkɔrɔninya b'o cogo kelen na o fana bɛ furakɛ mais ni mɔgɔ min ko tiɲɛ yɛrɛ la depuis ne yɛrɛ bisimilayi k'a minɛ n ka denmisɛnniya fo ka n'a bila nin sigiyɔrɔ in na balikuya la ma deli k'a ye k'a fɔ ko n ka kɛnɛ ka ye o kuma sisan o ye kuma wɛrɛ ye bon parce que o yɔrɔ in kɔni na a bɛ ni mɔgɔ min ko k'o tɛ furakɛ i ye kumaba fɔ o tɛ se ka mɛn ne da ne tɛ se ka fɔ o tɛ furakɛ dɛ mais ne tɛ se k'o de furakɛ ne t'o fura dɔn bari ne yɛrɛ ye ka cɛkɔrɔba mun ye n kalan dalilu la a ma deli k'a fɔ ne ye fɔlɔ ko ni mɔgɔ min kɛra ten k'o bɛ furakɛ n fa min ye n kalan dalilu la ka labila o ma deli k'a fɔ ne ye fɔlɔ ko n'o kɛra mɔgɔ min na k'o bɛ furakɛ donc ne tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ min n'a bangena k'o bɛ se ka furakɛ nka a tɛ se ka furakɛ ne tɛ se k'o fɔ dɛ mais ne tɛ se k'a furakɛ bari hali ne karamɔgɔ ma deli k'a fɔ ko ale deli la k'o furakɛ voilà ne ka kuma ye o de ye mais n'a bɔra o kɔni na a kɛra fɛn o fɛn ye an bɛ se k'o furakɛ ala ni ala kɛra barika la problème foyi t'o la inshallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamina nin kɔfɛ ni maa min bɛ yen nɔ ko o mago bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira kɛrɛnkɛrɛnlen na i bɛ se ka karamɔgɔkɛ wele a ka nɛgɛjuru sira kɛrɛnkɛrɛnlen na min ye 76 73 19 ka 34 k'o kɛ ka kuncɛ ni m'a sɔrɔ o la i bɛ se ka wele a ka nɛgɛjuru sira la tuguni 66 44 59 ka 29 k'o kɛ ka kuncɛ ayiwa an ka cɛkɔrɔba o tɛmɛnen fana kɔfɛ
aya me ika korofo la emission chamana ya fo ko ibe kuna bana to furake munun tay jinay munun tay drogu keleno ka fa do mamuna ngani mamunu ka mabana nembe ubulu jamana koka anga choroba ibe o manunu furake ni alaka je ku to ye wa yalma ubi déplacer kana nuka maye ife ika centre la no ibu furake bon alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fuka allah taala barkada do bi olu mankene ambe do furake ka olu to fo Europe do be am olu furake ko olu to fo farafin jamana werena mais do be olu ta tiñere de fu ro kananaye fukana bari mona o ba soro ko complication dorala bon na dun compliquer le chugo dora ambe obligé ka fo ko karsa anti ka fura di makata anti ka fura chima ibe fere ke kanani ka mo re angayi pour que ka se ka fura ke mais na ya soro anya jate mine na ma compliqué amba fura dima fura en kechugo fla bala ni chedo kechugo nani bala ni musodo ni ya sheria o dafa choy problème fo itala ka fo ni chedo kechugo sawa bala o tere kechugo fla de bala ni musodo kechugo nani bala ni ya kechugo problème fo itala abikena ya mais na yo kechugo nunje na complication dorala abe obligé fatiguer yere kana aka traitement o fatiguer o wakati nuna iba soro mo wore ntise ka anyana bonni an yoro nanga elemente otuma alibi alaka no yake banabato ka banana alaka jidili ke make no yo ufana ka kene yala salli ala rasul wa sallim alhamdulillah anga chorba otimenen ko fe fami ali basola ika okorofola ni ngale mimbe honorable anga chorba mamunumbe no ni umako be bulma fena yalma ibi ala deli ke o mawye wa yala sa u ka se ka bolima fen soro bo ina fo u ka se ka bolima fen soro ina fo bibina ma chama nata daleno moblika ka yele o sanfɛ ma chama fana be no olu nata daleno motoka ni flyna moto walma mobli yalma ibi ala deli ke mawye ola bo alhamdulillah rabbil alamin bo ne ba fo ko bo ne ka ala deli ka dogo mo ye ola bari munanga ala deli ka dogo mo ye ola ni mo min na fe ko bon ne chauffeur ye nga neti barala nga permu benguna mba fi bo ne ala sona mbesi ga dati dima ibe boli fen soro kono o menayo je ni mo min nana ka fo ne che se de ba yi me fa aka mobilisanye wala me fa aka moto sanye amaso o fana o la idu be sikata aw unfa seba yi ngwa ka boli fensan amason ka sanyi o fana la idu be sikata nga kanati ka fo bo ne mago be mobilila baraka yi e so me ka fo ko e mago be mobilila ka baraka ke me baraka e ka wari soro ke ngo boli moto war de bo soro ne ga so war de bo soro mobili war de bo soro o baraka dro igre ke kanye oh parce que bien sira tellement yo mene e ko ibo je ko imago bala bon abesiro sira menu venyo lufo menu lu bora la kana droba mago bala on va fongo bo est-ce que au bara inde kli gon baray parce que barake yinga moto soro barake nga mobili soro barake yinga resega ganye ne resega nyina na songo soro la bisoro otu bana fe mi che o de resega ganye o de ka bona be on ganye sira menu fo de même because c'est tala parce que chauffeur do be ba soro permu bu bolo mais ado be sega sanfla sansa ba sanani sanduru ke o te boli fe soro o lu be deme pour que ko boli fe soro yoro ni kele ambe sega fiere de ka dati dima abe soro fana Allah na ala kira barkala donc do fana be iba soro lu yoro fana o lu ye chauffeur ye iba soro be entreprise baw ni service baw amazadi bawla mais obishinga baliku do blati fu falaki achama miketi jamana ngono ko chama mbike donc utigila mo ka udeme udema ya bela jelim balombe aleka chauffeurier ndela ana alete barala abge jogodi o lube deme luka bol fensro alla na lakira barkala o ko ni problème foitola o bari kula ya do be ni hakli jaga bola dro iba doko te ko galay parce que kamne alla ko ngo ko subhana allazi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinna wa inna ila rabbina lamunqalibuna ka klafa fo ko wakalakina lahum min mislihi ma yarkabuna akuma bana otuma boli fenti sega nyini ka jewu ay otiga ke fiu ay ala tade do ni ya nyina fa badima sega fo itala on na chauffeur fana ado be
ni mobili dire e fana ma e ko e ka kɛ baana ye nka mobili tigi yɛrɛ t'a ka richette dafalen sɔrɔ hali ni mobili baara kɛra ka d'i ma n'i y'a sɔrɔ i bɛ tila ka bila n'a tilala ka taa la mori wɛrɛ fɛ n'o y'a dilan u bɛ tila k'i bila n'i taara parce que fo e k'a dɔn k'a fɔ ko e ni mobili tigi ka hɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo e ka hakɛ ye min ye e k'o tanga mobili tigi fana ka hakɛ ka i ka guloki bɔ k'a da o nɔfɛ ko ne tɛ sɔn mobili tigi ka nafolo ka cɛ ɲɛna nka e ta tɛ dɔwɛrɛ ye mobili tigi dɔgɔkun o dɔgɔkun wali ne ka versement ye tile 10 ye don o don ne e ka versement tɛ dafa ni tile 7 don a tɛ dafa ni dɔgɔkun don a tɛ dafa ni tile 20 don a tɛ dafa ni kalo sara e ka sara dafalen bɛ d'i ma nka mobili tigi ka richette tɛ dafa mais ni mobili ma minɛ e na a bɛna minɛ ne de la o fɔ an k'o fana fɔ ko fɛn dɔ ye misigɛnnaw jalaki ye mais a tɛ wɛrɛ cɛlanbɔ quoi ala ka hakili ɲuman d'a ma salli ala rasul alhamdulilayi rabbil alamin n'an ka cɛkɔrɔba faamuyaliba sɔrɔla i ka o kɔrɔfɔ la inshallah nka an ka cɛkɔrɔba an bɛ fɛ halisa i ka dɔ fɔ an ye i ka Autriche fan i ka Autriche i bɛ a nafolo baara min kɛ maaw ye an bɛ fɛ halisa i ka kuma kanubaw ye a kan alhamdulilayi rabbil alamin an y'a faamuya inshallah hakili la kanuba caman ye faamuyali sɔrɔ Autriche fan na kami an b'a tɔgɔ fɔ kami an bɛna yɛlɛ ni Autriche fan yɛrɛ ye plateau kan kami ni Autriche fan 1 kami ni Autriche fan 2 kami ni Autriche fan 3 kami ni Autriche fan 4 an bɛ baara kɛ minnu na an y'a caman an y'a yira lamɛnbaa caman na ka tila k'a f'u ye Autriche fan bɛɛ tɛ se k'a baara kɛ bɛɛ tɛ se k'a kuru tigɛ bɛɛ tɛ se k'a fɛngɛ mais n'i y'a kɛ n'a ɲɛn'i bolo musalaka tɛ a la baara hakika o de don an b'a ɲini ala fɛ bon vraiment mais an tɛna don o sokɔnɔ ɲɛw na ka da waati n'a koron kan parce que bi an yɛlɛla retard la bon juma min tɛmɛna fana an ma se ka direct kɛ ka o yafa ɲini an lamɛnbaaw fɛ don wɛrɛ kɔnɔna na an y'a ta ka dɔɔnin kɛ mais an ma fɛn wɛrɛ k'a kɔrɔ donc ala ka hakili ɲuman d'an ma donc an bɛna min fɔ an lamɛnbaaw ye toujours que min ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ fɛn in bɛɛ kan n'i y'a mɛn ko ko ka di fɛn dɔ de b'a diya i n'a fɔ fɛn dɔ de b'a goya o tuma an tɛ se ka yɛlɛ ka jigi n'an dɔlen bɛ ni min ye n'an m'o fɔ o ye an kana ɲinɛ Maliba in kɔ Mali karamɔgɔw an bɛɛ kan ka min kɛ bɛɛ b'a dɔn an kana ɲinɛ abada ni abadina mɔgɔ y'a dɔn mɔgɔ m'a dɔn ala b'a dɔn an ye o tuma fɛ malidenw bɛɛ lajɛlen k'i hakili d'a kan o maa si kana ɲinɛ i n'a fɔ n ye kuma kelen min fɔ n'a tɛmɛna san kan sa fo an bɛ ka taa san 2 fɛ o de ye kuma kelen at'amahum min ju'i tɛ dɛ wa amanahum min kawfi ɲini kuma kelen de fɔ maliden bɛɛ bɛ se k'a seereya wa amanahum min kawfi makankaw de hakili sigila n'a ye wa amanahum min kawfi ala de y'a ka jɔnbaw tɛmɛ n'a ye wa amanahum min kawfi ala de ye kuresikaw ka hɔrɔnya n'a ye wa amanahum min kawfi wa makankaw de b'o la hɔrɔma kɔnɔ hali bi wa amanahum min kawfi alhamdulilayi rabbil alamin silama o silama n'i dalen bɛ ala la ka da kira la ni ne b'i bɔ bolo la malidenw an kana ɲinɛ ka di wurudi e mɔgɔ min ne tɛ se dɔwɛrɛ na ne bɛ se k'a kɛ su o su 10 ka dugawu kɛ jamana ye e k'a kɛ maa min ne bɛ se k'a kɛ siɲɛ 20 e k'a kɛ ka dugawu kɛ jamana ye maa min e bɛ se k'a kɛ siɲɛ 100 e k'a kɛ ka dugawu kɛ jamana ye maa min ni e bɛ se k'a kɛ siɲɛ 200 alimami ka sɔma ka yɛlɛ min barika o tuma na fɛ wajuli bɛ kɛ la waati min na o tuma e k'a wurudi o waati la ka dugawu kɛ jamana ye i b'a ma e ka se k'o kɛ i bɛ tila kɛ maa fɛn o fɛn ye hali n'a y'a sɔrɔ e tɛ seli nka faso ka di i ye dɔ tɛ seli nga o b'a faso fɛ dɔ tɛ seli nga o bɛ sa faso nɔfɛ wa amanahum min kawfi a y'a wurudi jamana ye yajimu biru almuhaladalahu a y'a wurudi jamana tɔgɔ la inna kafayna kal mustazi'ina dɔw ko inna kafayna kal mustazi'ina a y'a wurudi jamana tɔgɔ la kullama awqadu nara lil harbi atifahu Allah ne m'a fɔ ko i nin kelen bɛ ta k'o wurudi dɛ e de bɛ se kullama awqadu nara lil harbi atifahu Allah o ka kita ye o kɛ ka o wurudi e de bɛ se inna kafayna kal mustazi'ina o kɛ o wurudi jamana ye e de bɛ se yajimu biru almuhaladalahu la o wurudi jamana ye e de bɛ se wa amanahum min kawfi la o wurudi jamana ye o tuma n'a ye nin kɛ ni ala ni alakira sɔnna an ka laɲini a bɛ sabati o tuma anw kɔni
mamma wore fo faso kanu o de limaniya ye Cheikh Imam Mamadu Kulubali ngal lasili o lasili ni ma dese mbi fe ka kunje ni kuma min ye o de ni bari ni ya me ko kadi faso nyele ne kadina be wani faso nyena dugu nyele ne kadina be ni dugu nyena ika du nyele ne kadina be wa olu be bi se ga nye chogo dumena fo jamana kanye o ni jamana nyena o tubana fe dugu benye jamana dugu benye jamana erezon benye jamana cercle benye jamana commune benye ni jamana commune dunya na iyere shiso be ikadu ibe dugu min kono commune benye ibe dugu min kono obenye ibe du min kono obenye dude wona benye ngani jamana manye foi manye o tubana nambe kokola anga mbama anga na nyine faso ko nambe kokola anga mama anga na nyine jamana ko o tubana mbena mko labla ni muye ni bebe sike hakili tola o de ni qur'an hayayi ni mko bembesi ibisika bikita ikaseba ko inma nuti'imukum liwajihi la nuridu minkum jazaan wala shukura إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا نقول أنا هاي السبسي بيولوفلا نولوفلا نقول أنا هاي نكلا سبليلا دوالين فرابلو بيولوفلا نولوفلا يني نكلا لا أتمنى في يري دوبينو وبافما كو دبدا وفرابلو بيولوفلا نولوفلا يني نكلا لا وفنانا زنا وفرابلو بيولوفلا نولوفلا يني أتمنى nyama daile bali o bi wolonvla yini ika dembe furuki nyona o tuma ika nashi nkala ika ke wushulanye barakande nyijaw ibo kala benefundi nyijaw ibo kala maja nyijaw ibo kala dongodo ika ni mushu mafo ika nashi mu mafo ika foike ika tuga ni mushu ni ala ni krasuna kaninke fi sabilillahi ko di lamebawma o ni mugo min fana tisa ke chugola imako bala iba nwele ni ala sona ibe yoro amagla ka chima o kuma fe wa ni tugula nina alhamdulillah rabbil alamin inma nuti'imukum liwajhi la ilaha nuridu minkum jazaa wala shukura o doni ba sebe mo ya do kukurane hayami voto fleni ni ne chie barsi ala ka jon sebe olu de mako bala no olu ye andumini ka anfa ka fanda ndumini kufa ka yatima ndumini kufa olu ba fo kwanya ke awye ala yere jati kuso aw ma nyini aw fa aka ambarika dafiu antika sara nyini aw fe wa antika barika da nyini aw fe ay ta anya ke ala kama ala de bisika on sara wa ala de bisika ambarika da karango alhamdulillah rabbil alamin ngurana haye ni jigi ya belebele commerçant mbulu fanda mbulu sanu bolo mbulu jama mbolo mbulu neke kolon fere law mbulu papier nyini na mbulu seneke law mbulu karamugo ke ci sara law mbulu otubana fe buson ke law mbulu otubana fe ikera barash wo shugula ero ngo buson ke law mbulu la tati na mata ko war beto don de minu ye ko war ke olu ba do ko buson yimuye kundugo wuli law mbado nimbe eras ibema otuba amba dugo ke ala ka anga juma uchaya amin rabbi ma o ma no ma ko be ana ka weli alhamdulillah rabbil alamin 76 73 19 34 20 72 03 60 uyanga fixi 20 72 03 60 inshallah ni yen kelo kili kori alhamdulillah rabbil alamin nene kera ka nyine aw numero min ko aw inshallah ani anga boîte numero fana inshallah otuma fe baba ona oto lase na ala de kera sona ni kado yi ni ndira bela jeli makelingeli ikera je ko la hal ni itay michigan itay saka gay itula wusule na iba na fayi ngai mako bala yen yoro kagata nga ambadu anti nyine i fendo yini ngalike ampana okuna ambesego oka we fendo me kulishi jalala gwashi mu ya to foronye adama de onabi oye koko ye o anya fongo koko bulu ani koko furamugo na bulu ina fa furaxelama mumbe place la mebo ka famu ni la dabuyi
a bɛɛ b'an bolo yan nɔ ni ala ni kira sɔnna bari caman fana ka o tuma na fɛ bana in sababu ye kooko ye o tuma kooko ye bana jugu ye kaara ye bana jugu ye o tuma na fɛ kɔnɔna joli ni liminɛnbo ye bana jugu ye nin kelen o kelen a bɛɛ n'a kungo don o tuma an b'a ɲini ala ni kira fɛ an y'a fɛn caman fana fɔ an nɛni kan bon i mago bɛna k'a fura o fura la n'i y'an wele fana an b'a f'i ye i bɛ jatema taa nin bɔ i ka taa nin kɛ taa i ka taa bari ninnu ye fɛn ye min ka gɛlɛn mais kooko furakɛli caman an b'a ɲɛf'u ye mais u tɛ s'a fura kɛliw cogo la ani kɔbɔ ninnu u tɛ s'a furaw kɛli cogo la ka ɲɛ o de kosɔn an b'a fɔ ni mun mago b'a la an y'a dilan k'a bila an fɛ yan maa o maa mago b'a la an b'a d'i ma o tuma i ka t'i yɛrɛ traiter n'a ye ala ka bana b'a to nɔgɔya o tuma an bɛ dugawu kɛ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بابا إبسك أتوكل الحمد لله تقربا فمي باصولا أنا فولي بلي با أما دي رما أما فو ألاني كراكي سرا أنا فولي بلي با أما دي أنا تكنيكيان ما الحسن كوليبالي أما فو كوسبه نيرولا كفولي بلي با كتمون دوني جيجا جينو تي باراكلا بلا جيلنا أتشماني أمسوما كرنغرانيانا أتيني أنغويبا أني بلا مادو كوليبالي ka Mamadu Konta k'ale fana fo ka tila ka Fatumata Kulibali ale fana ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni wagati in na ka tila ka an kanuba bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la an y'o de fɔ ɲɛna sanga ni waati n ko dɔnni jigiya Gindo TV a nana fasoden bɛɛ lajɛlen kama n'i bɛ fɛ k'an wele an ka nɛgɛjuru sira labilalen don bɛɛ lajɛlen ye 20 fu ani 3 ka 60 k'o kɛ ka kuncɛ ni ma sɔrɔli ko la ni mago bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira kɛrɛnkɛrɛnlen na i bɛ se ka weleli kɛ 76 73 19 ka 34 kɛ ka kuncɛ ni ma sɔrɔli ko la fana i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la tuguni 66 44 59 ka 29 kɛ ka kuncɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka cikan lase an ma an ka box portal ta i bɛ se ka a ci numéro bɛ yen nɔ 41 76 an ka box portal numéro ye 41 76 ayiwa an kanubaw nin kun ye bi magoɲa kɛnɛ ye ka di an kanubaw ma an b'a fɔ aw ye a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ma